يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام يليقان بمقام أمير الأنبياء وتمام عدة المرسلين محمد وآله. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بدل لجل كلا ومبدو كرام دو على كانين على فيا ككشي أنا كتانا أنا كنما أنا كبركة على كوكينين أو كلينغلنا بلا جلينكا كالله الدنيا كفوا بجمع كتبا كنكا ame misri mi ni abi komini dela Kenzambugu misri mi ni uba wele Kenzambugu cité misri almamba odeye Musa Fofana ye Imam Musa Fofana aye kutuba duma bake anye nene aw amina je ka nyamada Imam Musa ka kutuba fe ni obana Musa Fofana yere jondo abangina yoro jumawna ayaka kalan kun folo ka yoro jume ka kuncha yoro jumawna islamiyya tabulo wera chela era ka tabulo fenanye jumende fo kana se wele ka mimbe abulo ka se jema ma angani bitle na kerengere ala mali gelaya mimbe akono ni gelaya nuno mse ka buan kan chugomi hakilna muno be musala angeje ange kutuba inlame ashhadu an la ilaha illallah أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الناشر في الخلق فضله والباسط فيهم بالجود يده نحمده في جميع أموره ونستعينه على رعاية حقوقه ونشهد أن لا إله غيره وأن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله طاهرين طيبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وبعد عباد الله أوصيكم بتقوى الله فإنها خير ما تواصى العباد به وخير عواقب الأمور عند الله واعلموا أننا في زمان ليس فيه شيء أخفى من الحق ولا أظهر من الباطل ولا أكثر من الكذب على الله ورسوله ولا في البلاد شيء أنكر من المعروف ولا أعرف من المنكر حتى إن العالم اليوم في حالة إنذار مما يجري فيه من أحداث مشوهة لصورة الإسلام ومسيئة لسمعة المسلمين ودين الإسلام ينحانا عن الفساد في الأرض إذ يقول الله سبحانه وتعالى ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين وقوله تعالى وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإنما هلك من كان قبلكم بكثرة الفساد والظلم بما كانوا يعملون لأن الضلالة لا توافق الهدى أبدا صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم الحمد لله أما الله سبحانه وتعالى تنوك بركة مسمي هنا أن كبيرنا أما ينو الله في أكاندمي أبدكم مناني كورنجياني سانياي tanobi masaye masami nale ya ka fusamantiya chari aka danfɛ cɛla masami nale ka funu sereya o bolo fila labilalen do aka danfɛnw kan an b'o masa tando aka koɲɛ an ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen na wa an b'o masa dɛmɛ ɲini aka hakɛw kɔlɔsili la a ye hakɛ minnu kan ma wajibi ye ka se k'olu waleya
an bɛ seera k'a fɔ ala wɛrɛ tɛ yen ala kɔ a kelen n'o jɛɲɔgɔn t'a la an bɛ seera k'a fɔ alakiraba in ala ka jɔn don a ka ciden don ka kisi ani nɛɛma ɲini ala fɛ a ko jiri ni cidenba in ka n'a sodungo sanu ala y'olu minnu niw saniya k'u dusukunw saniya k'u farikolow saniya ka bɔ nɔgɔ ani kota bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ ala ka jɔn an b'aw ladi ni min ye o de ye ala ɲɛsiranya ye a ka dɔn jɔnw ma ɲɔgɔn bila sira foyi la min ka ɲi ka tɛmɛ ala ɲɛsiranya kan wa hɛrɛ tɛ foyi laban na ala yɔrɔ tuguni ka tɛmɛ ala ɲɛsiranya kan wa a ka dɔn an bɛ wagati la sisan waati min foyi dogolen tɛ waati min kɔnɔ ka tiɲɛ bɔ tiɲɛ de dogolen don ni fɛn bɛɛ lajɛlen wa foyi dalen tɛ kɛnɛ kan ka tɛmɛ kolankolon kan nin wagati in na nin wagati ninnu na wa nkalon ma da foyi la fɛnɛ ka tɛmɛ ala a n'a ka ciden kan wa an ka dugu foyi tɛ yen min dagalen ma an bolo m'an kɛ bɛ ka min kɛ ɲuman ye ka tɛmɛ kolankolon kan tuguni wa an kɛn tɛ ka foyi kɔn ka tɛmɛ ɲuman kan n'o ye ka ɲɔgɔn bilasira ni ɲuman ye an kɛlen tɛ ka foyi kɔn ka tɛmɛ o kan tuguni fo ka taa kɛ sa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen bilala mun kɔnɔ o de ye kɔnɔnafili ye n'a bɛ min fɔ min ma ko état d'alerte wa quoi bɛɛ lajɛlen bilala kɔnɔnafili ani siran ani jatigɛ kɔnɔ ka d'a kan ko minnu bɛ ka kɛ ko cɛjugu la n'o bɛ silamɛya tɔgɔ tiɲɛ wa ko cɛjugu la n'o bɛ silamɛya yɛrɛ ka image bɛɛ lajɛlen tiɲɛ tuguni silamɛya yecogo bɛɛ lajɛlen tiɲɛ maaw bolo silamɛya dun ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ a y'an bali tiɲɛni na dugukolo kan a y'o de fɔ aw kana tiɲɛni kɛ dugukolo ka dugukolo ɲɛlen kɔfɛ an k'ale ala wele ni siran ani nata ye k'i ka dɔn ale ala ka hinɛ ka surun maaw la maa minnu ye ɲumankɛlaw ye o tuma tɔɔrɔ minnu bɛ yen degun minnu bɛ yen u bɛ wuli cogo di ni ala wele ani ka tila ka ɲɛli kɛ maa dama n'an siranna ala ɲɛ ka ala wele k'an nata da ala kan k'an jigi kɛ ala ye a ko ale ka hinɛ a ka surun maaw la maa minnu ye ɲɛlikɛlaw ye ala subhanahu wa ta'ala ko tuguni a ko n'u y'u kɔ don dugukolo in kan u bɛna mun de kɛ u bɛna yala ni tiɲɛni de ye u bɛ mun tiɲɛ u bɛ forow tiɲɛ u bɛ niw tiɲɛ k'ale alaw taala tɛ tiɲɛnikɛla fɛ ale ala tɛ tiɲɛni fɛ wa a tɛ tiɲɛnikɛla fɛ silamɛw a ka dɔn maa minnu tɛmɛna anw ɲɛ bi maa minnu tɛmɛna mamadu manto ɲɛ foyi m'u halaki wala ma balawu bi u kan foyi kama fo k'a sababu kɛ u ka tiɲɛni an'u ka tɔɲɔ ye u yɛrɛ tun bɛ ka minnu kɛ an ka dɔn fili o ni kanda o tɛ se ka kɛ kelen ye fiyewu olu tɛ kɛ kelen ye fiyewu maa dama n'an bɛ fili de la ka tiɲɛni kow ni tɔɔrɔ kow ta k'olu kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye an ka sigi ka ala ka tɔɔrɔw kɔnɔ halisa o tuma ala k'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen kisi o ma bisirri bismillahi rahmani rahim inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tahirin tayyibin. alhamdulillahi rabbil alamin واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله طاهرين الطيبين. عباد الله إن دين الإسلام دين علم وحضارة والسلام ودين النظم وقوانين في كل شيء واستجلاب القلوب وليس الدين حرج مرج وفوضى وقتل والنهب وسفك الدماء وتخريب مدن وقرى وترويع البشر وشدة وعنف وبغض ونفور القلوب. إن معاملة طيبة والأخلاق السامية هي الأساس في الإسلام وإن السلام ورحمة وتسامح والصلح هو القائد في الإسلام. لذلك أرسل الله الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقوله تعالى ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وقوله تعالى فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. ودعانا دين الإسلام إلى الوحدة بقوله تعالى
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين وقوله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الحمد لله. أما مساتانو كبركة مسامي نالدي دامفن بلا جلي دابا ماي مسامي amo ala yafa ɲini an yɛrɛ ye tuguni ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ka kisi ani nɛɛma ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ko jidi alakira ba in kana so dingo sanu ala ka jɔn a ka dɔn silamɛya ye diinɛ min ye silamɛya ye dɔɔni diinɛ de kunfɛ diinɛ tɛ wa jahili diinɛ tɛ silamɛya ye civilisation diinɛ de ɲɛyɛlɛn diinɛ de do silamɛya tɛ kodɔnbaliya ani baganya diinɛ ye fiyewu wa silamɛya ye kisi diinɛ de ye tuguni niw bɛ se ka kisi cogo min na silamɛya ye o diinɛ de ye silamɛya tɛ niw tiɲɛni diinɛ ye wa silamɛya ye diinɛ min organiselen do a ka ko foyi tɛ kunfɛ ka kɛ ko sariya t'a la silamɛya t'o diinɛ ye wa silamɛya ye diinɛ min do ka maaw dusukun sama ka na a ma silamɛya y'o diinɛ de ye silamɛya tɛ jolibɔn diinɛ ye silamɛya tɛ yɔrɔ ɲagami diinɛ ye wa silamɛya tɛ fitina diinɛ ye wa silamɛya tɛ désordre diinɛ ye wa silamɛya tɛ niw tiɲɛni diinɛ ye silamɛya tɛ joliw bɔni diinɛ ye wa silamɛya tɛ duguw cili diinɛ ye wa silamɛya tɛ ka maaw bila sira ani kamanagan kɔnɔ silamɛya t'o diinɛ ye ka gɛlɛya ani ningɛlɛya ta k'o sigi maaw kan silamɛya t'o diinɛ ye wa silamɛya tɛ diinɛ ye fana diinɛ min ye ɲɔgɔn kɔn ni ɲɔgɔn juguya diinɛ ye silamɛya tɛ diinɛ ye diinɛ min bɛ dusukunw lasiran k'u boli diinɛ ɲɛ i ka dɔn baraɲɔgɔnya ɲuman ani jogo ɲuman o de ye base ye silamɛya ka sopasement ye silamɛya la silamɛya ka silamɛw kan ka sigi min kan wa kisi ani hinɛ ani ka yafa ɲɔgɔn ma ani ka bɛn don maaw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye silamɛya yɛrɛ gili ye silamɛya sigilen b'o de kan alakira kisi ni nɛɛma ba o de kama ala subhanahu wa ta'ala y'a ci a ko min ci foyi kama fo n'a kɛra hinɛ ye danfɛnw na a m'a fɔ hinɛ ye adamadenw na a m'a fɔ jinɛw la ko danfɛn bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen donna a kɔnɔ wa danfɛn bɛɛ lajɛlen hinɛ sɔrɔ kira tile la adamadenw k'u ɲɛ mana gan u bɛ boli k'u ɲɛsin jɔn ma alakira ni baganw kɔrɔna n'u tilal'u tigiw la u bɛ boli k'u ɲɛsin jɔn ka so ma alakira dɛsɛbaatɔw mana dɛsɛ u bɛ ɲɛsin jɔn ka so ma alakira o tuma ni kira de ye maa ye an kan ka maa min ladege hinɛ la o kɔfɛ tuguni alakira ka kira yamaruya ni mun ye tuguni a y'i bɛn a y'a o de yamaruya n'a ye a ko hali ni maa minnu y'u i kɛlɛ nka n'u y'u jɛngɛ ka taa bɛn ma kira k'i k'i jɛngɛ ka taa bɛn ma i ka tila k'i jigi kɛ ala ye ale ala de ye mɛnni masa ye ale de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn a y'o de fɔ kira ye a ko kira n'e kun kɛra maa kana gɛlɛn dusukun gɛlɛn ye maa ninjugu ye bɛɛ kunna boli ka bɔ e kira kɛrɛfɛ nka kira ka nɔgɔya a n'a ka hinɛ a sera ka maaw fara kafiri fara silamɛ kan o fara kerecɛn kan o fara yahudiya kan a sera k'u sama ka gɛrɛ a yɛrɛ la a ma kɛ ni min tɛ diinɛ kelen na ni y'o sɔrɔ n b'o faga walima n bɛ taa bi olu ka olu sigiyɔrɔw la walima n bɛ taa k'u ka nafolo minɛ u la m'u musow faga n b'u denw faga k'u labɔ kira m'a kɛ ten kira y'a kɛ cogo di o de ye ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala o de fɔ a ye tuguni a ko fasfa anhum wa qul salam a ko kira i pan u ka kokolonw kunna i ka tila ka mun fɔ tugun salam kisi o tuma silamɛya mago bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ka hakilisigi de la ani bɛɛ lajɛlen ka kisi de la a ko fasawfa ya'lamun a dɔ la u bɛ n'a dɔn a ma dan o ma a tilala k'an wele ka taa mun ma tuguni n'an ko an bɛɛ ye silamɛ ilal wahda n'o de ye bɛn ani kelenya an ka jɛ ka kɛ kelen ye mun ye fanga di kafiriw ma mun ye fanga di kafiriw ma u ka bɛn mun ye fanga di occident ma n'u bɛ k'u sago kɛ diɲɛ na u ka bɛn u si kelen tɛ wuli ka taa ko kɛ f'u ka dɛmɛ ɲini ɲɔgɔn fɛ ka jɛ ka taa o yɔrɔ o mɔgɔ kɛlɛ wa u si tɛ ko kɛ fana n'u jɛra k'u bɛ maa o maa degun u na jɛ ɲɔgɔn fɛ k'u ka sɔrɔdaw bɛɛ lajɛlen tigɛ i la jagoya don i na segin u ma
ka da kan olu bɛnnen don k'u ta kɛ munna silamɛw tɛ bɛn k'u ta kɛ fo silamɛw bɛ ɲɔgɔn fara ka silamɛw de bɛ ɲɔgɔn faga bi n'i y'a jateminɛ diɲɛ kɔnɔ jɔn de yɛrɛkɛlen don diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan jɔnw de gɛnnen don ka b'u faso la ka tɛmɛ bɛɛ kan silamɛmusow ni silamɛdenw ni silamɛw ka cɛkɔrɔbaw n'u ka maa dɛsɛlenw k'u ka sow ci k'u bila diɲɛ fɛ ten taayɔrɔ foyi t'u la u bɛ nɛnɛw la u bɛ kungow la u bɛ tilew kɔrɔ u bɛ sicogo jugu la u bɛ baloko jugu la ka sababu kɛ jɔn ye silamɛw yɛrɛ dɔw ka diinɛ faamuya ko jugu kɛlɛ k'o ta k'o ɲɛsin u ma ala ka jɔn ala subhanahu wa ta'ala o de fɔ tuguni a ko an k'ale ala labato an ka kira labato an kana fɔ ɲɔgɔn kɔ ka ɲɔgɔn sama ko n'o kɛra an fanga bi dɔgɔya an ka sabali ale ala ni sabalibaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔfɛ a ye mun fɔ an ka jɛ k'ale ala ka juruba kelen minɛ an kana fara silamɛw ko minnu bɛ senna bi ka bɛn bi juma yɛrɛ ma tuguni an ka jamana in kɔnɔ kojugu kɔ dan don n'a dogolen tɛ maa si la bakɔla la bi ko min bɛ yen n'a ko kun yɛrɛ ma cɛ fɔlɔ n'a kelen don ni silamɛya tɔgɔ ye ka lagosi se diinɛ ma ka sɔrɔ diinɛ tɛ diinɛmɔgɔw ka baara tɛ nin ye o tuma silamɛw a y'a faamu k'a fɔ silamɛya diinɛ kodɔn diinɛ don jolibɔn diinɛ tɛ nin tiɲɛ diinɛ tɛ ɲɔgɔn halaki diinɛ tɛ ala y'a ɲini kira fɛ kuma bɛɛ de a ka bɛn a ko yɔrɔ de ɲini a ye fanga sɔrɔ magan ka kuma min na n'a taara magan kama san fɔlɔ min na k'a bɛ don magankaw nana ni mun ye u ka bɛnkan dɔw siɲɛw ni ɲɔgɔn cɛ kira jɛra n'a ye a seginna a kɔ a don kama a bɛ se k'u kɛlɛ ka don nka joli caman bɛ bɔn kira ye joli bɔn éviter a y'i jɛngɛ o ma ka na ni mun ye ni mun bɛ se ka kisi cogo min na o kɔfɛ kira ka kɛlɛ si ma kɛ ko kira taara mɔgɔ attaquer de n'i ye gazotul badri jateminɛ u nana kira sɔrɔ madina fan fɛ de a ka surun madina de la ni makan ye u nana kira nɔfɛ ni uhudi jateminɛ bi ko uhudi yɛrɛ bɛ ɲini ka na fara madina kan bi ka sababu kɛ mun ye a ka surun madina la cogo min na n'i ye gazotul kandaki jateminɛ kira ye dingɛ segin nka madina lamunu kɛlɛ min na o tuma n'i ye kira ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen lajɛ i b'a sɔrɔ haribu difa'i de don défensif de kun don offensif kun tɛ ka da kan niw bɛ se ka kisi cogo min na wa kira ye maa o maa kɛlɛ fana a wulila ka taa min kama n'u ma ka ambassadeur faga u ye sariya dɔw bɛɛ tiɲɛ u n'a cɛ u bɛnna fɛnw kan k'a siɲɛ a siɲɛlen kɔfɛ misaliyala ko yahudiyaw kana mushrikiw dɛmɛ k'ale kɛlɛ yahudiyaw tun bɛ ka mushrikiw dɛmɛ k'a kɛlɛ o kama a ye Kayibara yahudiyaw wuli ka bɔ yen nɔ an bɛnna min kan u y'a tiɲɛ sinon kira ma baga maa si ma n'i ye kira ka fɛn bɛɛ lajɛlen dɛ o tuma n'an ko an b'o kira de ko an kan ka niw kisi n'an ko an b'o kiraw de kan an man ka degun ta ka se maaw ma ka maaw tɔɔrɔ silamɛw an ka jamana bɛ min na bi nin ye kojugu ye jamana ma ka da kan ni jamana kɛra ko diinɛ tɛ ko dunan tɛ n'a kɔnɔ dunan bɛɛ lajɛlen siran n'an ye a tɛna ni foyi ye ni gɛlɛya tɛ a tɛna ni foyi ye ni degun tɛ a tɛna ni foyi ye fana ni jamana ka lanɔgɔ n'a ka seginin tɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ jamana in ye ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ minnu kun b'an kan maa jugu minnu bɛ ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma ala ka jamana in bɔ bɔda ɲuman fɛ maa jugu ninnu dɛmɛbagaw ya Rabbi ala ka jamana in kisi u tɔɔrɔ ma ala k'u ka fɛɛrɛw tiɲɛ ala k'u ka tɔɔrɔw segin u yɛrɛ ma ala ka k'u yɛrɛ ta tiɲɛ ni sababu ye alakira ba in bonya kama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa bisirri bismillahir rahmanir rahim قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم يا فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ترحمنا فارحم محمدا وآل محمد وارحمنا بحق محمد وعلي وفاطمة وحسن وحسين وذرياتهم الطيبين برحمتك يا أرحم الراحمين رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين الطيبين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والتين والزيتون وطور السينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لمن حمده الله أكبر الله أكبر وعلى آل سيدنا محمد وسلم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين alhamdulillah anga kalan kun fɔlɔ o kɛra an ka kalan bɛɛ kɛra Mali la nɔ kɛrɛnkɛrɛnma Bamako yan Madaris Al-Hilal Islamiya ala ka hinɛ Sufiane Daramela ale ka madrasaso la k'a daminɛ kilasi fɔlɔ fo kilasi 12 a bɛɛ kɛra ale ka madrasaso la bon kɔfɛ kilasi 12 kɔfɛ n taara Abu Jafar Muhammad Jabate n taara ale de hali sisan n b'ale ka bolo kan ale ka kalanden ye wa n ye kuranɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tafsiru ni fiku kitabu caman fɛnɛ minɛ ale bolo bon ale de tɔgɔ dalen bɛ na bi k'a fɔ Jabate ka kalanden inshallah bon alhamdulillah an y'an ka kalan fanba bɛɛ kɛ malikiya kan bon n nana tashayu kalan n'o ye a fɔ ma mazhabu ahlubeitu kira somɔgɔw ka sira in n nan'o kalan Abu Jafar Muhammad Jabate de bolo wa bato komi ani malikiya a yɔrɔ fanba caman bɛ taa ni ɲɔgɔn ye kosɛbɛ i n'a fɔ Imam Malik ale yɛrɛ kalanna Jafar Sadiq bolo cogo min na o de kama i b'a ye fɔɲɔgɔnkɔ tu u ni ɲɔgɔn cɛ wa ni maa min yɛrɛ ma fɛn i t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ ni maa min ma kalan yɛrɛ i t'a dɔn ka fɔ u tɛ tagabolo kelen yɛrɛ o kuma an ka fanba kɛra malikiya kan wa misiri yɛrɛ bɛ malikiya de kan fana nka siya tagabolo kɔni n yɛrɛ ka giro kan kosɛbɛ bi bon alimamiya baara an kun bɛ an ka alimami cɛkɔrɔba ala ka hinɛ la n'o ye misiri alimami fɔlɔ ye Idris Jakite ale fatura en 99 o kun bɛ n wele an ye misiri baara daminɛ o wagati selidoyaw fɛ an bɛna kuranɛ kalan misiri la dɔɔni dɔɔni o kɔfɛ ala ka hinɛ la ale fatulen kɔfɛ Amadu Tarawele o nalen kuma min na ale y'a gɛlɛya kosɛbɛ ko n ka to ka na wajuli la misiri la jumaw fɛ n ye wajuli daminɛ ten misiri la o kɔfɛ sa ale nana bana a bɛ sɔkɔnɔ yen nɔ halisa an bɛ dugawu kɛ ala ka ni kɛnɛya ani silamɛ banabatɔ bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ ale ani misiri président misiri comité bɛɛ lajɛlen
ale dɛsɛlen kɔfɛ n'a tɛ se ka mɔgɔw seli tuguni u ka sɔrɔ ka jɛn ne ma sisan ka juma di ne ma seli farida tɔ ninnu o bɛ an ka cɛkɔrɔba bolo n'o ye Abdulayi Tambura ye o bɛ yan nɔ nka juma u y'o bonya di ne ma ni selikɛnɛ 2 a daminɛ san a kɛra 2007 le 22 novembre 2007 n ka juma fɔlɔ selilo la. Alamiya baara kɔfɛ baara wɛrɛ bɛ n na baara wɛrɛ min bɛ n na ni n baselen b'o kan kosɛbɛ o ye sɛnɛ ye. Bon n ye dugukolo dɔ sɔrɔ Mɔrɔbugu kan n ye lemuruforo bɔ yen nɔ ani samiya fɛ n bɛ sɛnɛw kɛ yen nɔ misaliyala n bɛ sɔkalaw sɛnɛ n b'o n'olu feere sokurusikɛnɛ mɔgɔw ma ani so dɔ bɛ n yɛrɛ bolo yen nɔ o y'an ka ɲɛnajɛla ye bon alhamdulila n yɛrɛ bɛ sɛnɛ de kɛ kosɛbɛ alimamiya kɔfɛ. Alhamdulila ladilikan min bɛ n bolo ka se silamɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma silamɛw k'a faamu fɔlɔ k'a fɔ ni min bi ka kɛ tiɲɛni ninnu na jolibɔn ninnu na ani ka maaw ka duw cili ni dugukolo tiɲɛni ni lahɔrɔmafɛnw karili diinɛ dɔ tɛ silamɛya dɔ tɛ n'i ye kuranɛyaw le kuranɛ le cogo cogo ani kuranɛ tɛ taa ani kira ka sunna tɛ taa o tuma fɛn min ni kuranɛ tɛ taa n'a ni kira ka sunna tɛ taa o tɛ silamɛya dɔ ye. Bon mɔgɔw de kan k'o faamu hali n'o sɔrɔ silamɛya kan de b'u da n'o ye Alahu Akibar fɔ ninnu ye n'u bɛna tiɲɛni ninnu kɛ o kɔni ye yecogo ye silamɛya ye mais ani silamɛya waleya yɛrɛ o tɛ kelen silamɛw k'o dɔn fɔlɔ ni silamɛw y'o dɔn o kɔfɛ silamɛw k'o kɔlɔsi u kana tugu fili la fili min bɛ kɛ sababu ye ka kunangoya se u ma fili min bɛ kɛ sababu ye ka hadamadenya tiɲɛ a kɛra sababu ye bi hakili tɛ sigi tɛ diɲɛ yɔrɔ si la bi ka bɛɛ lajɛlen silanna silamɛw ye silamɛya kɛra ɲuguntɔ fɛn silamɛya kɛra diinɛ ningɛlɛn ye dɔw yɛrɛ bɛ ka liti wuli yɛrɛ ko anti islam silamɛya yɛrɛ contre la o kuma kɛra tɔɔrɔ de a ma kɛ lafiya ye silamɛya ma hali n'o y'a sɔrɔ u kɛlen don ka silamɛya fari de da an b'a faamu k'a fɔ silamɛw tɛ n'i y'a jate minɛ k'u yɛrɛ maa ninnu kelen kelenw ka palmarèsiw lajɛ ka kɔn bi ɲɛ u tɛmɛna kolankolon minnu fɛ yan n'u ka nin fari in da si dogolen tɛ u bɛɛ lajɛlen dɔnnen don an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuyaliko ɲuman ni hakili ɲuman d'an ma an ka se ka taga sira ɲuman dɔn ka tugu o kɔ kira ka taa ye min ye kira nana hinɛ min lafiya min ye hadamadenya kama o hinɛ a n'o lafiya o bɛɛ lajɛlen bɛ ka tiɲɛ ka sababu kɛ silamɛ dɔw ye ni silamɛya tɔgɔ ye ka sɔrɔ silamɛw tɛ o kuma an bɛ min fɔ silamɛw ye dɔrɔn u k'a faamu ka fɔ tɔɔrɔ laɲinini ni hadamadenw ye hali danfɛnw ye min tɛ ala hadamadenw ye o tɛ Ala ka laɲini o tɛ kira ka laɲini ye o de tun bɛ fɛ k'a fɔ o la Ala ka faamuyaliko ɲuman d'an ma. Misiri in kɔnɔna na ne ye misiri comité président ye awɔ ne fana fɔra président min kɔ Ala y'aw ka kalifa minɛ a la a san 2 ye nin ye n'o ye Abdulayi So ye Ala ka hinɛ a la ani silamɛ su bɛɛ o kɔfɛ u jɛra ka ne tun y'ale ka dankan ye n sɔrɔla ka ne fɛn ka ne kɛ président ye sisan ne b'o jɔyɔrɔ de la comité fɛn jumɛn min bɛ occuper misiri gestion na misiri koɲɛ bɛɛ a baarakɛlaw de ye anw ye a baarakɛlaw de ye anw ye ni fɛn o fɛn nana misiri comité an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a décider an ka kan ka min k'a la ɲɛli sira fɛ o de ye anw ka baara ye misiri kɔnɔ n'o tɛ seliko kɔɲɛw olu bɛɛ n'a sariya o bɛɛ bɛ alimamuw de bolo an kɔni ye misiri baarakɛlaw ye wala ko bɛ se ka ɲɛ cogo min misiri bɛ se ka taa ɲɛ cogo min anw ye o baarakɛlaw ye ayiwa an ka foli bɛ aw ye an seli an ma a diyara an ye a bɛnna an ma a diyara an ye a bɛnna an ma yarabi an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bolo mɛn a ka baara la Ala k'a bolo mɛn a ka baara la Ala ka silamɛya kɔrɔta Ala ka silamɛya taɲɛ Ala ka silamɛya dɛmɛbagaw taɲɛ ni Ala kira hɔrɔma ye sallallahu alaihi rasulillah. Ne ye vice président de ye k'an ka comité la an ka baara ye fɛn fɛn ye ka misiri dilan ka baara misɛnw min bɛ misiri kɔnɔ ni baarakɛlaw ka besoin ani misiri yɔrɔ min ampoule ni fɛn min tigɛra an t'o chargelen bɔ k'u ɲana k'o ladilan ayiwa ne kɔni bɛ dugawu de kɛ an ka alimami Ala ka sini kɛnɛya d'a ma n'o bɔra ye comité membre n'an sigilen bɛ misiri kɔrɔ Ala ka misiri nin ta fanga Ala k'a d'a ma n sigilen bɛ yɔrɔ min n fa yɛrɛ min n'a banna n'o ye Dirisa Jakite n'o ye misiri alimami fɔlɔfɔlɔ ye n bɛ dugawu k'a ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen Ala ka nɛɛma k'u bɛɛ lajɛlen
fo kira ban kan ko so sallallahu alaihi wasallam ka kene adi amaduma o men ya misri per almami bi na fari mandala be do kay on islam bila jeli ala ka kene adama kira ban kan ko so sallallahu alaihi wasallam ayro non nana kasini kene adama ka simi asraka ni nyaw folo kana ala kana ni kala banya o ki jantwana anga barake ñokon fe be men fana fo anga misri fana éclairage public tambulo ambe dibila anga misri koka ampulu tambulo koka mba fo tele la ni ala ka jomme sira ka andeme ka lumière dama anga misri koka nala be jianya ko sube ala sago sago akatu bala salam muhammad alhamdulillah rabbil alamin badew ninde sorola anga bijuma kutuba kene kan kala sawo makanyine ala fe bato muno nambora ku ke ala ke bato nunu mine juma cha mami ala bolo ala ku dama hera la jamana ala ka kulusuma ala ke hera doa kono mauludu bami ni akumbe ankani ala ka do hera la ka bo hera la ka ke basigi ani kishi ani tanga kono ala mo kera ni ala kira horomai salli ala rasul akambe juma ware يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا